Ambe jokalo kle mugwan sabala samba flani mugwan fla mbala ti fla jama bala den folulu amba fo o bismillah anga kuna fo ntama dem kan kenega bi ambe na masala min ko te do ya yela ka fo bakas ko ko nye désobéissance civile do damne talata do ya temenona jokalo kle mugwan kelen samba flani mugwan fla o konna la o ko nya damne kuna shini o yukunu kala ngaya ye ga fo ko akoko ni sosorola bi la so konna sala kam inform nyala o kerawi ani albashi tamme nyokombulu abela ne fol kanyi o koka gata ka folla sima ni an filɛ baga bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na Bangas ni ale cercle min bɛ Bandiagara région kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko karidon tɛmɛnen fɛn min ye Banbagaci wale taara ka yen yɔrɔ sɛgɛrɛ min kɛra sababu ye ka maa caman bɔnɛ u nin na o waati dun y'a sɔrɔ fɛnɛ Bangasikaw a mɛnna u tun bɛ ka wele bila k'a fɔ ko fɛn min ye u mago bɛ dɛmɛ la dɛmɛ min an ka jamana ɲɛmɔgɔbaw ka se ka o ta k'o las'u ma min ye finitigilakaw bilali ka t'u ka yɔrɔ lakana donc u yɛrɛ bolo u mɛnna k'o welekan kɛ u ma lamɛn jango ka jaabi donc fo o taara kɛ sababu ye ka taa attaque kɛ Jalasago ni Sege ani Jaweli ninnu na donc o dusuma kasa kama maintenant Bangasikaw tun y'a décidé k'a fɔ ko u bɛ fɛn min désobéissance civile ye k'u bɛ o kɛ tarata n'o kɛra o bɛnna juin kalo tile 21 ma i b'a ye k'a fɔ ko u y'a fɔ cogo min na u y'a kɛ ten cogo la parce que les forces vives de Bangas ka fara hali u ka élu commune ninnu kan u bɛɛ bɔra ka bɔlɔn kɔnɔna minɛ k'u ka nisɔngoya yira désobéissance civile fɛnɛ kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ k'u bɛ a perepere k'a fɔ ko fɛn min ye jamana ka cakɛdaw ye fo ka taa se kɛnyɛrɛye cakɛdaw fɛnɛ ma olu si tɛna se ka na baara kɛ désobéissance civile kɔnɔna la i b'a ye u ye tarata k'a la ka kunun fɛnɛ k'a la ka bi de u ye bataki sɛbɛn bɔ min ye communiqué ka yira o kɔnɔna la k'a fɔ ko désobéissance civile min ko n'u tun ye a ko lancé k'u ye a sonsori k'a sonsori ka kɛɲɛ ni maa caman da donna ko in na u ni maa caman sigira ka kuma i n'a fɔ Bangasi préfet b'o la fo ka taa se Bandiagara gouverneur u n'o olu kumara nka o bɛɛ n'a ta u y'a ɲɔngiri u ye welewelekan fɛnɛ bila ka lase jamana ɲɛmɔgɔbaw fɛnɛ ma k'a f'u ɲɛna k'a fɔ ko u bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la u bɛ fɛ u ka lamɛn jamana ɲɛmɔgɔw ka jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka se ka u sɛgɛrɛ u ka nin gɛlɛya in kɔnɔna la donc u y'o fɛnɛ perepere latigɛ u ka lase in na donc an bɛ se k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi ko Bangas fɛn min tun ye a désobéissance civile ye n'a daminɛna tarata don ko a ɲɔngirila fɔlɔ nka a ɲɔngirila o tɛ a yira k'a fɔ ko a banna parce que hali n'i ye communiqué kalan i b'a ye k'a fɔ k'u tun ye wulikajɔ min kɛ a kun sɔrɔla insécurité nɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko insécurité in n'o tora ka mɛn a nɔ la est ce que an tɛna fɔ k'a fɔ ko fɛn min ye désobéissance civile ye Bangasikaw tɛna a bolola tuguni wa o kɔnɔna la elbesi cam e bɛ se ka faamuyali jumɛn k'an ye e bɛ se ka explication bref jumɛn d'a ma nin ko la barisa i ka kuma laban na i y'a jira k'a fɔ hali ni u y'a ko sonsoro nin wagatinin na ni fagali nana daminɛ tuguni ko jatigɛ wale t'a ba maaw fɛ u bɛna segin u ka désobéissance kan tuguni donc e bolo solution perepere latigɛlen jumɛn bɛ se ka kɛ min b'a to bɛɛ lajɛlen hakili bɛ sigi dɔ bɛ bɔ désobéissance civile fana na bon i n'a fɔ solution perepere min bɛ se ka sɔrɔ o dɔ tun ye sigikafɔ in ye sigikafɔ in o kɛra sababu ye ka na désobéissance civile ka na a mot d'ordre wuli et je pense que o sigikafɔ in o kelen de fana bɛ continuer jusqu'à présent et hali o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ mɔgɔw hakili lajigin k'a fɔ ko hali o zone kelen in na i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye an ka aviation malienne ye olu ye frappe caman kɛ ka taa ɲɛsin banbagaci wale kɛbagaw caman ka u ka dagaw caman ma donc u ye attaque caman kɛ ka ɲɛsin olu yɔrɔ ninnu ma donc o b'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ halisa u ka sigikafɔ tɛmɛ ani dugudenw cɛ kosɛbɛ u ka se ka fɛn caman tiɲɛ bɛ yen u ka se ka ɲɛf'u ɲɛna certes a bɛ se ka kɛ ko fɛn dɔ bɛ yen ko a man ɲi mais a bɛ dilan cogo di u ni duguladenw yɛrɛ ka jɛ k'o dilan ɲɔgɔn fɛ parce que ne bolo fununa a bɛ d'a tigi kun parce que il faut pas que ninnu k'a ye k'a fɔ k'u filɛ nin zone in na ko fɛn bɛɛ bɛ Bamakɔ yan nɔ ko ɲina kɛlen don olu kɔ a ka jɛ olu bɛ ɲini ka bɔ malidenya yɛrɛ la parce que fɛn min ye lakana ye jamana hakili t'olu la jango maliyɛnden tɔw hakili t'olu la il faut pas que u ka to ni o mentalité ye i mana kɛ fan o fan Mali kɔnɔ k'a ta Kayi fo Kidali fo Tawudeni bɛɛ lajɛlen de bɛ Mali kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen de ye maliden ye donc fo o de ka yira bɛɛ la k'a yira k'a fɔ ni gɛlɛya n'a wulila fan kelen na jamana ɲɛmɔgɔw bɛ yen nɔ maintenant ka bɛɛ de dɛmɛ a bɛ se ka kɛ i mago bɛ dɛmɛ la sisan jamana ka côté la i tɛ se k'a sɔrɔ sisan k'a sababu kɛ dalu dɔ ye walima k'a sababu kɛ gɛlɛya yɛrɛ contrainte dɔw ye minnu bɛ jamana ɲɛmɔgɔ fɛnɛ kɛ walima minnu bɛ jamana ka fonctionnement yɛrɛ la mais ka yir'u la k'a ɲɛf'u ɲɛna perepere latigɛ la k'a fɔ ko c'est qui est sûr ɲinama k'u kɔ wa u bɛ degun min kɔnɔna la u kelen dɔrɔn tɛ u ni maliyɛn bɛɛ de bɛ ka a degun kɛ ɲɔgɔn fɛ jamana bɛna kɛ yen nɔ fɛnɛ u ka bila la u dɔrɔn tɛ maliden bɛɛ ka bila la Mali territoire bɛɛ ka bila la an bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la a gɛlɛya in tɛ se ka ɲa ni maliden bɛɛ lajɛlen b'i ka cɛsiri kɛ a la kosɛbɛ donc je pense que fɛn min kɛra Bangasi ni gouvernement ye sigikafɔw caya n'u ye kosɛbɛ a kana kɛ layidu ye layidu minnu tɛ se ka tɛmɛ walima a kana kɛ layidu kuntagalajanbaw ye mais je pense que mɔgɔw hakilimaw bɛ Bangasi jusqu'à présent ni kumara n'u ye ka fɛnw ɲɛf'u ɲɛna bɛɛ bɛ jamana in réalité dɔn
a ka ca Ala fɛ o caman bɛ faamuyali kɛ dusu min b'u la a bɛ hali n'a ma ban pewu nka a bɛ caman fɛnɛ bɔ a la parce que gata a ma nɔgɔ maa bɛ k'a ye k'a fɔ ko maa 132 o ye communiqué officiel ye min fɔ an ɲɛna k'olu bɔnnen n'u ni na donc forcément ça crée un traumatisme au sein de cette population o yɔrɔ dɔrɔn tɛ malien bɛɛ a bɛ malien bɛɛ de tɔɔrɔ k'a ye k'a fɔ hali mɔgɔ minnu bɛ Bamako minnu bɛ Kayi k'u ma deli ka hali Bandiagara walima Bangasi u ɲɛ la mais n'i y'a mɛn k'a fɔ ko malien 132 taara faga Banbagaci wale kɛbagaw fɛ i b'i yɛrɛ y'a kɔnɔna la quoi i seko tɛ a la donc je pense que c'est tout le Mali qui compatit dans cette douleur là parce que bin kɛra malien de kan bin kɛra an ka jamana de kan donc bɛɛ b'a yɛrɛ y'a kɔnɔna la Bangasikaw kana ye dɔrɔn k'a fɔ k'olu dɔrɔn don mais an bɛɛ de bɛ nin gɛlɛya in kɔnɔna la hali n'a sɔrɔ n'an yɔrɔ ka jan mais psychologiquement an bɛɛ bɛ k'a subi quoi donc gata an bɛ se ka min fɔ Banga situation na o y'o ye faamuyali ko ɲuman o ka sɔrɔ nin kuma ninnu kɔnɔ an b'a fɔ